Salam alaikum Pinal TV lajɛbagaw ana kanubagaw nga foli baw bɛɛ lajɛlen ye faw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ ye nin y'an sigilen an ka émission na n'o ye famille et société aw yɛrɛ b'a dɔn lundi o lundi an bɛ émission min kɛ n'o ye famille société bi an ka wele sera an ka belebele filaw ma j'espère dunanw tɛ bilen télé in na yan nɔ kinibolo o ye Seyidu Jabate ye ni bɛɛ b'a wele ko Zani den Sangoyi gauche fɛ o ye ne yɛrɛ denmuso ye n'o ye Madina Tale Madame Diallo sisan an bɛna micro d'u ma o ka se k'u ka foli kɛ Zani den i bisimila kɛnɛ kan i ka se k'i ka foli kɛ Pinal TV lajɛbagaw ye. Ok, alhamdulillah diyara n ye ka foli di filɛbaga cɛman n'a musoman ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ka waleɲuman dɔn ni tasibila kɛ ka taa an karamɔgɔ ma n'o ye Bakari den ani Jɛmusa Mɔden don dɔ a ko n ma ko ni diɲɛ ko ko jɛra Bamakɔ ko waleɲuman dɔn ni tasibila kɛr'i ma wajibi ye ka taa an ka Bamakɔ lanbasiw ma n'o ye Ture ni Ɲare ni Darafiw ye olu minnu ye Bamakɔ jinɛjugu n'a kɔmɔjugu kɛ ko dunan kana bila dugulen na wa ko ni dunan kana bila dugulen na k'Ala ka fɛn d'a ma min m'a ɲina dugulen kɔ waleɲuman dɔn kɔfɛ hali bi n bɛ karamɔgɔ ka foli kɛ dan tɛ foli min na ne ka go finman ni n ka go jɛman bɛ fɔ ni cɛ min ka yamaruya ye o de ye karamɔgɔ Burama Sumano ye o kɔfɛ ka Pinal Télé lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo sigiyɔrɔ la ni wagati in na ok Jɛnɛba. Merci beaucoup Madina Tall. C'est mi fo Jɛnɛba i ka ni weleli na i ka émission n'o ye famille société an bɛ Pinal TV lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔw la donc an b'a fɔ ye k'aw bisimila nin kɛnɛ kan donc kuma ma nɔgɔn an ka kumaw kɔnɔna na jiku ni kuma dɔw fɔcogo ma ɲɛ an fɛnɛ bɛ an hakilinaw de di voilà kɛto bɛ kuma kan. D'accord, ok merci ɲa wele an nana an ka wele jaabi a diyara n ye bi an bɛna baro kɛ min kan o ye an ka dubaw de duba ko duba ani du fitini aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na maintenant an bɛna baro daminɛ an bɛna fɔlɔ Zani den na Zani den ne ko du yɛrɛ ye mun de ye fɔlɔ. Du alhamdulillah Ala k'an bɛn sababa ma. Amina rabi. Du ye kabila de ye comme i da sera a ma duden ani duba i b'a sɔrɔ du dɔw bɛ yen o sigi jama ka ca dɔw bɛ yen o sigi jama man ca mais a bɛ kabila de ko fɔ n'i ko ko du yan'a ka fɔ ko du fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko ga de. Ga donc ga ye mun ye cɛ muso a n'a ka denbaya a bɛ fɔ o de ma ko ga donc ni muso tɛ cɛ bolo a tɛ se ka kɛ gatigi ye donc k'a fɔ fɔcogo cɛ ɲuman na a bɛ fɔ ko du donc ni jama ka ca du kɔnɔ ni mɔgɔ mɔgɔ ye furu kɛ a bɛ fɔ ko ni gatigi hakɛ de b'a ma du kɔnɔ parce que muso bɛɛ n'a ka ga don i y'a faamu faamuyali sɔrɔla. A sɔrɔla. Alhamdulillah. Machallah Madina e bɛ se ka mun de fara a ka réponse in kan. Bon ne bolo Jabate a explication kunbaba yɛrɛ di k'a fɔ du yɛrɛ ye fɛn min ye bɛɛ b'a dɔn du n'a fɔra en général mɔgɔw b'a fɔ ko du ye cɛ ani muso de donc du tɛ se ka kɛ cɛ ani muso fɛnɛ dɔrɔn ye fo dudenw ka kɛ ka fara bɛɛ lajɛlen kan donc o bɛ du ko fɔ sinon mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛ du ye cɛ kelen damana n'i ma muso furu i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na o tɛ se ka wele ko du donc muso fɛnɛ kelen a tɛ se ka fɔ ko du donc je pense jamakulu faralen ɲɔgɔn kan ka dutigi kɛ ni dutigi musow bila a kɔnɔ a bɛ fɔ o bɛɛ lajɛlen de ma ko du. Ka kuma faamuya a bɛna fɔ kuma min b'a fɔ ko maa kelen tɛ kɛ dugu ye dutigi bɛ kɛ maa kelen tɛ kɛ jamana ye nka jamana tigi bɛ kɛ maa kelen ye donc o b'a jira k'a fɔ n'i y'a mɛn ko du jama de farala ɲɔgɔn kan n'i y'a mɛn ko jamana jama de farala ɲɔgɔn kan n'o tɛ n'i kelen don o ye kelen de donc a tɛ se k'a fɔ ko du kuma tɛ se ka n'a ye i y'a faamu. Ok donc faamuyali sɔrɔla la Madina n bɛna an bɛ segin ka na i ka côté la duba ni du fitini danfara jumɛn de b'u cɛ de o différence ye jumɛn ye. Je pense que bi Jɛnɛba du fitini de dɔnnen don kosɛbɛ ka tɛmɛ dubaw kan
ka d'a kan mun na sisan nɔ ni mɔgɔw ye furu kɛ caman tɛ to du kɔnɔ bilen dɔw bɛ taga u ka famille kɛ kɛrɛfɛ donc ce qui fait que duba yɛrɛ bɛ ka a dɔnnen don kosɛbɛ mais a bɛ ka dɔgɔya dɔɔni parce que i b'a sɔrɔ dubaw kɔnɔ sisan o si jamaba tɛ yen o si ga caman tɛ du kɔnɔ genre furumuso caman tɛ fara ɲɔgɔn kan du kɔnɔ a duw bɛ yen mais a bɛ ka commencer ka dɔgɔya dɔɔni dɔɔni donc duba yɛrɛ ye min ye i b'a sɔrɔ dudenw bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan du kɔnɔna na i b'a sɔrɔ mɔkɛw bɛ yen nɔ faw bɛ yen fo ka taa bila kɔrɔkɛw musow ni dɔgɔkɛ musow la ni kɔrɔkɛw yɛrɛ n'u dɔgɔkɛw n'u musow u bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fara olu ka denmisɛnninw kan donc mɔgɔkɔrɔba minnu fana b'u senkɔrɔ u b'a f'olu de ma ko duba en général o kun ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ an fɛ yen farafinna kuma tɛ Mali la yan ma duba kun prioriselen don kosɛbɛ a kun ka dɔgɔn i b'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ bɔ duba kɔnɔ ka taa ka du kɛ a damana n'o ye du fitinin ye donc n bɛ se ka fɔ du fitinin ye min ye bi o ye i b'a sɔrɔ du fitinin ye cɛ a n'a muso dɔrɔn de donc en général i b'a sɔrɔ duba b'u caman na dɛ mais selidonyaw ni fɛnw fɛ u bɛ taga dubaw kɔnɔ ka fêtew ni fɛnw kɛ yen nɔ mais i b'a sɔrɔ a tilan bɛɛ san kɛlen don du fitininw de donc o ye de fɛnɛ du fitinin bɛ i b'a sɔrɔ cɛ ni a muso dɔrɔn de bɛ yen nɔ o n'u denw donc an b'a fɔ olu de ma ko du fitininw nin wagati in na dubaw ye i b'a sɔrɔ mɔkɛw bɛ yen tɛnɛmusow bɛ yen mamusow bɛ yen frɛrɛw ni sɔrɔw bɛɛ lajɛlen n'u denw u bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan olu de ye dubaw ye. D'accord. Sango den i ye a ka jaabi mɛn e bɛ se ka mun de fara a kan. Bon ne kɔni bolo n balimamuso y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan sa k'a fɔ parce que caman bɛ duba kɔnɔ mais i b'a sɔrɔ n'u ye furu kɛ u bɛ bɔ n'u musow ye du kɔnɔ ka taa u yɛrɛ ka logementw na le même temps selidenw fɛ ou kungodonyaw fɛ u bɛ segin ka na famille na u ni famille bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'i y'a ta o sira fɛ dɔrɔn i b'a fɔ ko duden ani duba. Sisan nafa jumɛn de bɛ duba yɛrɛ la. Duba nafa ka bon duba nafa ka bon parce que a bɛ na ni bɛn ye a bɛ na ni kɛlɛya ye a bɛ na ni kutuɲɔgɔn tala ye hinɛ bɛ na makari bɛ na bɛɛ kelen kelen ka sɔrɔta bɛ dɔn duba kɔnɔ min bɛ sɛgɛn la bi o bɛ dɔn min lafiyalen don bi du kɔnɔ o bɛ dɔn den bɛ mara cogoya dɔn duba kɔnɔ muso bɛ to a nɔ la parce que n'i ko duba kɔnɔ bɛɛ tɛ jɛ ka kɛ si kelen ye i b'a sɔrɔ a mana kɛ cogo cogo kɔrɔkɛ bɛ yen dɔgɔnin bɛ yen o n'a muso don kɔrɔkɛ n'a muso don dɔgɔnin denw ɲɛ b'a la olu fa yɛrɛ bɛ k'u kɔrɔkɛ bonya diyagoya dɔgɔnin denw bɛ u fa kɔrɔkɛ bonya dɛ donc o bɛɛ ye a nafa ye quoi éducation bɛ to a nɔ la ko caman fana bɛ se ka k'o kɔnɔ i y'a faamu. D'accord Madina e bɛ se ka mun de fara a ka kuma in kan en plus duba éducation est ce que ani du fitinin éducation ye kelen ye denw ta fanfɛyɔrɔ la. Effectivement ne bɛ se ka min fɔ ka fara o kan Jɛnɛba bɛɛ b'a dɔn duba ye fɛn min ye duba ni duba bɛnnen don duba ka di ni duba bɛnnen don duba ka di duba kɔnɔna na de i b'a sɔrɔ denw bɛɛ ka éducation bɛ kɛ kelen ye ou bien hali n'a fɔra ko karisa ye karisalakaw den bɛɛ b'a dɔn ka fɔ du sugu min don donc bɛɛ b'i ka mara dɔn ka ban ka sɔrɔ u m'i ka hali ka acte kɛtaw ye donc o bɛɛ bɛ duba nafa de ko fɔ ou bien k'a fɔ ko karisa ye karisa den ni dutigi y'a ka dudenw mara ka ɲɛ i n'a fɔ ni aw mɔkɛ ou bien aw tulomasamaw ye aw faw maraw ka ɲɛ ka tila ka aw yɛrɛ mara ka ɲɛ n'i sera yɔrɔ la n'i ko ko ne ye karisalaka den ye dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn k'e ye mɔgɔ ɲuman den hali n'a y'a sɔrɔ m'i ka ko kɛtaw ye parce que bɛɛ b'a dɔn e mɔkɛ ou bien e fa kun ye mɔgɔ sugu mun ye n bɛ misali ta fɛnɛ sisan nɔ ani fɔlɔ n'i bɛ fɛ ka hali famille dɔn nɔgɔya la i b'a fɔ ko karisalakaw fɛ yen bɛɛ b'a dɔn ko yen ye duba ye a mana kɛ cogo o cogo yen dudenw ka ca soit i bɛ min ɲininka i b'a sɔrɔ o teri dɔ bɛ bɔ yen ou bien o kɔrɔmuso dɔ furulen b'a du kɔnɔ donc o y'a nafa dɔw ye quoi a b'a to fɛnɛ ni denmisɛnninw bɛ repère sɔrɔ genre n'u bɛ kɔrɔbaya u b'a dɔn k'a fɔ nin ye an ka du tabiya ye nin tɛ an ka du tabiya ye genre an kɔrɔbayara an mɔna nin lamɔ cogo de la an kan ka nin kɛ ani an man ka nin kɛ o la caman fana bɛ exemple ta hali ni ko ko ninnu ye marakaw ye par exemple n bɛ exemple ta marakaw kan comme ba ye maninka ye donc n'i ko ko marakaw filɛ nin ye marakaw genre n'i ko déjà nin ye marakaw ka du ye bɛɛ b'a dɔn marakaw bɛ cogo min na déjà
donc n'i ko ou bien n'i donna carré kɔnɔ n'i ko ko marakaw fɛ yen n'a du belebeleba bɛ yen bɛɛ b'a dɔn du min don voilà yɔrɔ min don o ye bɛɛ ye duba nafa ye ani musow bɛ ɲɔgɔn dɔn musow bɛ sigi ka kan kelen fɔ ani musow bɛ ɲɔgɔn respecter par hiérarchie parce que n'e donna du kɔnɔ e y'a sɔrɔ cɛ voilà ale grand frère musow bɛ yen nɔ n'i nana aw bɛ bɛn uli nana sɔrɔ bɛn bɛ cogo min na i bɛ continuer o fɛ non seulement i bɔra aw ka du kɔnɔ mais i nana du wɛrɛ min kɔnɔ o b'a to ni dɔ bɛ fara i ka mara kan ka se ka i denw fɛnɛ mara ka taa o duba sansu kɔnɔna na o b'a to ni ani duden tɔw fɛnɛ tɛ bɔ ɲɔgɔn na. D'accord. Voilà. Ok. Zani de ne bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ sisan muso min lamɔnna du fitinin na est-ce que a bɛ se ka duba sigi kɛ? Bon a ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn n'a fɔ k'a ka nɔgɔn parce que bununa hadamadenw hakili tɛ kelen ye. Fɛn dɔ ka nɔgɔn dɔ bolo i b'a sɔrɔ a ka gɛlɛn dɔ bolo dɔ bɛ se ka degun dɔ kun dɔ tɛ se k'o degun kun misali la ni maa min ti fulakan mɛn n'i taara bila fulaw cɛla sigi bɛ gɛlɛya a ma dɔɔnin dɛ. I bɛ fulakan mɛn i b'a mɛn nka yanni i ka fulakan in faamu i bɛ sɛgɛn dɔɔnin a bɛ ten a bɛ n'a fɔ maa min bɛ ka lamɔ a n'a fa n'a ba kan dudennin kɔnɔ u ka du jama man ca ni problème b'a da la i b'a sɔrɔ a b'a ɲɛfɔ a fa de ye ou a b'a ɲɛfɔ a ba de ye wali kelen a b'i sigi ka télé filɛ o b'a tila tɛmɛ ko tɔw kan mais n'i bɛ duba kɔnɔ jama ka ca mankan b'i fan bɛɛ fɛ wagati min na e sunɔgɔ heure o bɛ bɛn dɔ ka mankan ci wagati ma e dun tɛ se k'i kun bɔ k'a fɔ ko karisa mankan dabila parce que a fana sago bɛ du la ni du fana ye vitre k'i ka so la k'i mabɔ mɔgɔw la mɔgɔw b'a fɔ i ka jugu donc i bɛ obligé de a ma nɔgɔn quoi nka i bɛ habitué a la dɔɔnin tel que n y'a f'i ye cogo min na n'i ti kan i bɛ dɔ kan o cɛ du fait que o b'a fɔ f'i ɲɛna finalement i yɛrɛ bɛna dɔɔnin t'a la fo ka n'i yɛrɛ se depuis bɛ dimi f'i bɛna faamu depuis f'i bɛna faamu depuis a bɛ bɛn i ma f'a b'i tɔɔrɔ i bɛ tila k'a kun ka tila ka sigi k'o kan parce que i nana sɔrɔ mɔgɔ min bɔra ni e ye faso la ka na ni e ye e nana sɔrɔ a la e dun tɛna fɔ ko ka bɔ hali n'i ko ka bɔ n'a se b'a ye a bɛ se ka bɔ mais n'a se t'a ye dun a n'a ala minɛ kisi n'e kɔni b'a fɔ furu la ou bien ni furu ka di e ye wajibi na to yen dɛ n'o man di ye de sa kɔni na ala minɛ o de don o ye tan ye Madina e bɛ se ka mun de fara o kan ne bɛ se ka min fɔ ka fara o kan dɔrɔn a ye min fɔ a y'a belebeleba de fɔ i b'a dɔn kuma tɛ n bɛ exemple ta an bamakɔkaw kan sa an Bamako musow k'a fɔ n'i ko ko furu bɛ yen dɔrɔn u bɛ ɲininka fɔlɔ duba wa n bɛ taa duba de kɔnɔ ou bien u b'a jɔrɔ daminɛ quoi i b'a jɔrɔ daminɛ c'est pas facile quoi parce que imagine e bɛ mɔ du fitinin kɔnɔ e n'i fa n'i ba ani dɔgɔninw n'ali dɔgɔnin bɛ mankanciw ni fɛnw na n'i bɔra ka f'u ye k'u k'a dabila u b'a dabila n'i dun bɛ duba kɔnɔ ni dɔ ka tobili kɛ heure sera o don y'a sɔrɔ e tɛ tobili la e bɛna se ka fɔ ko ka susuli dabila ou bien ko denmisɛnninw ka mankanci dabila genre o fana ye duba fɛngɛ dɔw a ma nɔgɔn quoi ou bien i bɛ bɔ e y'a sɔrɔ e ba bɛ tobili kɛ e ni dɔgɔnin n'i fa dɔrɔn de donc e bɛ taga bila dagabaw kunna o b'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛ s'olu la a dɔw yɛrɛ la i bɛ na u b'a fɔ ko karisa yɛrɛ tɛ muso tɛ se tobili la a ma dege a la donc habitude bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn mais africaine musow ka teli ka habitué fɛnw na parce que hali n'i y'a sɔrɔ bamanan don ou bien fula don par exemple mais exemple ta marakaw kan tuguni marakaw bɛ ne kama yan n'i furula ka taa maraka du kɔnɔ hali n'i tɛ marakakan mɛn finalement i b'a mɛn n'i furula ka taa fula du kɔnɔ hali n'i tɛ fulakan mɛn finalement i b'a mɛn ou bien i denw b'a mɛn i denw yɛrɛ fana bɛ tila k'i dege a la donc je pense que o yɔrɔnin fana gɛlɛya fitinin b'a la kuma tɛ n'i nana fana e éduquera cogo min na n'i nana sɔrɔ tɔw ka éducation tɛ ten donc c'est un peu compliqué a ka gɛlɛn dɔɔnin voilà. Ok. Maintenant sisan Zani de n bɛna i ka fanfɛla la dutigi yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn yɛrɛ de du kɔnɔna la a du fitinin n'a belebeleba bɛɛ a jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn yɛrɛ yɛrɛ ye ok ɲininkali in diyara n ye dutigi kan ka bɔ a ka duden kelen kelen bɛɛ lahalaya kalama sokɔnɔna fara kɛnɛmala kan bamanan kumalakɛlaw b'a fɔ ko den ka image y'a parents de o ye tan ye donc den bɛ ko kɛ kɛnɛma caman b'a bila hakili la k'a fɔ k'a b'a sɔrɔ k'a jogo kolo la depuis so kɔnɔ de donc o kosɔn n ko dutigi man kan kɛ du kɔnɔ k'i ka duden bɛ yen k'i tɛ min lahalaya kalama min kɛra kɛnɛma o min kɛra so kɔnɔ k'i denw place dɔn k'i muso bila a place la e yɛrɛ k'i jɔ ka dutigiya minɛ kɔnɔ c'est pas parce que k'a kun bɛɛ wari ye dɛ yanni wari kana fɔlɔ dun danbe tun tɛ yanni wari kana dun ɲɔgɔn bonya tun tɛ danbe yɛrɛ
danbe kɔrɔ n b'i ɲininka n y'a mɛn n karamɔgɔ de la kɔrɔ foyi ma sɔrɔ danbe la ni ye dan de ye kɔ tɛ limite i dan dɔgɔnin mana wari sɔrɔ cogo o cogo a se ka jama a kɔrɔ kuma den mana wari sɔrɔ cogo o cogo a se ka fɛn fɔ fa ye k'a b'a fɔ k'a bɛ kuma se ka fa corriger o y'i dan de ye i mana jama ka fa ka yala i dan y'i dan ye donc bon dutigi caman bɛ yen o ma nin yɔrɔ in de faamu kɔ caman ye se n'a di maa den min bolo bi tiɲɛ tɛ se ka fɔ o ye foyi foyi ma duba sigi gɛlɛya bi kabi don min na a fɔra ko nin y'anw ka dutigi kɔrɔkɛ ye depuis o yɔrɔ la duba sigi gɛlɛyara wari de b'u se maa ma nata de b'u se maa ma nin y'anw ka dutigi kɔrɔkɛ de ye a tɛ fɔ ten a tɛ fɔ ten a bɛ fɔ de ko nin ye dutigi ye i b'a sɔrɔ du denkɛ fɔlɔ bɛ sɔn ala ma fɛn diya a la mais pourtant a dun bɛ se a bɛ su silamɛ don ladiri don hɔrɔn don a danbe b'a bolo mais se de t'a ye wari de bɛ fɛn min ɲɛnabɔ bi donc ni dɔgɔnin ye wari sɔrɔ wajibi don kɛnɛma mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛma dɔgɔnin ka influence de b'a to olu bɛ na o parce que dɔnni de b'ale bolo sigidalama minnu bɛ yen nɔ olu bɛɛ bɛ na dɔgɔnin de nɔfɛ donc caman bɛ dɔgɔnin de kɛ dutigi ye ka sabu kɛ fɛnko ye mais ni dɔgɔnin y'a dɔn k'a fɔ ko marabaa wɛrɛ b'ale la du kɔnɔ min t'ale fa ye min t'ale ba ye parce que ale kɔrɔw bɛ yen n'a fɔra a ma cogo o cogo ko nin y'an ka dutigi kɔrɔkɛ ye ayi ne tɛ dutigi ye karisa de ye dutigi ye donc bon o éducation camanba bɛ daminɛ mansaw de la fɔlɔ parce que mansaw de b'a jira denw na depuis denw na minnu bɛ yen ni se bɛ min ye mansaw de bɛ gɛrɛ olu la fɔlɔ k'olu lagɛrɛ u yɛrɛ la se tɛ min ye k'u mabɔ la donc n'o kɛra balimaya hinɛ bɛ ban a makari bɛ ban kuma donso ko ten ko lamɔ sara kɛra fitiriwaleya ye ko teriya so kɛra nin jugu so fɔlɔ ye maa si den kelen dalen tɛ si la tugun bɛɛ kelen kelen ko yan n'aw se yan ne yɛrɛ kun o de ye duba yɛrɛ sigi caman tiɲɛ parce que i b'a sɔrɔ depuis kɔrɔkɛ min bɛ so kɔnɔ o ma fɛn sɔrɔ dɔgɔnin min bɛ yen dɔ b'o o de kun o muso bɛ ga dilan o muso bɛ ga dilan cogo di a cɛ bɛ na ni min ye k'o d'a ma a b'a damana ga sigi a ka porte da la a yɛrɛ ka chambre da la ale denw b'o de dun mais e pourtant foroba ga bɛ kɛ duba in sigi tiɲɛ bɛɛ yɔrɔ bɛɛ kun ye o yɔrɔ in de depuis waati min na musow commencera ka dagani sigi daminɛ o waati de k'o ɲagami bon ni fa bɛ du kɔnɔ walima kɔrɔkɛ bɛ du kɔnɔ muso fɔlɔ min b'a kɛ n'i ma se k'a fɔ a ye buranya bonya kama e se kɔni b'i dɔgɔnin kɔni na i dɔgɔnin ye wari sɔrɔ o a kɛra fantan ye o a kɛra jɔyɔrɔbatigi ye jamana in kɔnɔ o e kɔni tɛna se ka tiɲɛ kɔni fɔ dɔgɔnin ye a karisa i muso ɲininka so kɔnɔ ya tilegan in na i nana ka bɔ baro la a ti bɛn a fɔ a y'a ka da bi ma n'a bɛ foroba dumuni kɛ mɔgɔw fɛ a ka foroba dumuni kɛ mais min kɔni ye foroba dumuni kɔfɛ n'a bɛ taa dumuni san kɛnɛ ma k'o dun m'o fɔ mais foroba dumuni kɔfɛ ka na ka dumuni sigi i ka da la o tɛ k'anw ka du kɔnɔ yan dɛ bawo an m'o y'an faw la kab'o ko in de daminɛ la o de ye dutigi caman ka contrôle perdu dɔɔnin i y'a faamu faamuyali sɔrɔla a yɔrɔ la faamuyali sɔrɔla mais o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ erreur bɛ muso de la ou bien a bɛ cɛ de la bon nin na ne bɛ se k'a f'i ɲɛna dɔrɔn erreur bɛ cɛ de la parce que muso ye dunan de ye ni balimaya diyala de muso bɛ don a la nka n'a tiɲɛna dun muso bɛ taa dɛ n'a mɛnna a ka du kɔnɔ de a bɛ k'aw ka du de ye o kosɔn kumadonsow b'a f'i ye ko maa kana jɔ muso la a fitinin fara kumaba kan a bɛɛ bɛ se ka ko dilan i ko maa fitinin fara kumaba kan a bɛɛ bɛ se ka ko tiɲɛ n y'a mɛn kuma la dɔ da ko muso fitinin ko tasuma don k'a kɔrɔbalen ye fɔlikan ye kuma in fɔ dɔw bɛ se ka dɔ de to la a ka to k'a ayiwa i ye kumaba fɔ nin ye dɛ a ye belebele ye dɛ i y'a faamu donc ne bolo a défaut bɛ cɛw de la parce que e nana ka bɔ baarayɔrɔ la e y'a sɔrɔ e muso kelen bɛ k'a dama gosi
e ka bulon nala e dun kɔrɔkɛ bi du kɔnɔ i fa bɛ balolen an ka kɛ mansa wɛrɛ tɛ yen mais e kɔrɔkɛ kɔrɔba bɛ yen ko se bɛ e ye k'e muso ye daga sigi a ka da la hali n'a sɔrɔ n'a b'a kɛ de ka taa dɔ di kɔrɔkɛ ma so kɔnɔ walima hali n'a sɔrɔ n'a b'a kɛ de k'i kɔrɔkɛ denw wele u ka n'a dun a ba sigi ka bɔ a la u k'a fara forobaga kama ye bɛɛ kelen kelen ye ga sigi yɛrɛ se tɛ kɔrɔkɛ ye se bɛ dɔgɔnin de ye e muso ye ga sigi e ka da la e nana ka bɔ baro la e y'o ye e kɔrɔkɛ maloya e ma walima a sera ni ɲa a ma se ka fɛn f'i ye e yɛrɛ y'i da don o kan ko baw ko se bɛ e ye fanga bɛ e la e dun kelen tɛ du kɔnɔ e bɛ yen e kɔrɔkɛ bɛ yen wa e kɔrɔkɛ muso bɛ yen e kɔrɔkɛ denw bɛ yen e yɛrɛ muso bɛ yen e denw bɛ yen i kɔrɔkɛ denw bɛ to miiri de la e denw nɔfɛ muso kana jɔ a la dɛ n'a sɔnna a turu yɔrɔ la a bɛ feere a bɛ den kɛ wa maaw bɛ se k'a suma la nka n'a kelen ko k'a bɛ ban a bɛ kabila kelen ci Ala k'an kisi o ma o fana wajibi don fɛn dɔ bɛ n'a dusukun na parce que a b'a bila a kunna ko se b'ale cɛ de ye du kɔnɔ jama fari bɛ na yaala fari bɛ na muso dɔw min bɛ so kɔnɔ musow ka farinya e yɛrɛ b'a dɔn a ye malakɔ ye a ma nɔgɔn dɔɔnin a bɛ yafa donc diyagoya don muso dɔw in fana bɛ kɛɲɛ k'i ka k'a cɛ la i y'a faamu donc i b'a ye bɛnbaliyaw bɛ commencer ka na parce que denw b'a fɔ karisa denw bɛ ka nin dun anw tɛ ka nin sɔrɔ donc i y'a faamu ko in kun y'o de Ala ka hakili ɲuman d'a ma amin yarabi Madina e bɛ se ka mun de fɔ an ye o yɔrɔ la dutigi yɛrɛ jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn yɛrɛ ye du kɔnɔ surtout duba ne yɛrɛ kɔni bolo Jabate kuma nafama yɔrɔ bɛɛ fɔ ka ban déjà de 1 Jɛnɛba n'a jateminɛ bi a ka dɔgɔn dutigi la bi min b'a dɔn a du lahalaya bɛ cogo min na a ka dɔgɔn kosɛbɛ m'a fɔ a tɛ yen dɛ mais a ka dɔgɔn kosɛbɛ parce que an ka jateminɛ k'a fɔ diɲɛ fɛn bɛɛ bɛnna wari ma sisan pour que i ka se k'i ka denbaya labalo f'i ka taa wari ɲini dutigi dɔw bɛ bɔ depuis ni fajiri selila u tɛ segin so fo safo e bɛ se k'i ka du lahalaya dɔn cogo di a ka gɛlɛn e bɛ se k'i ka a dɔn i muso lahalaya bɛ cogo di so kɔnɔ e bɛ se k'a dɔn cogo di e denw bɛ ka lamɔ cogo min na a dɔw bɛ yen hali u t'a dɔn u denw bɛ kilasi minnu na i b'a sɔrɔ ba de b'a fɛnw dɔw bɛɛ suivi kɛ donc a ma nɔgɔn dutigi ka kan de a mana kɛ cogo o cogo ou bien ni samedi ni dimanche kelen min bɛ yen nɔ n'i ma se ka samedi sɔrɔ dimanche sɔrɔ i ka tile so kɔnɔ tile ni so kɔnɔ kɔrɔ tɛ k'o ye fugariya ye parce que caman bolo bi n'i tilenna so kɔnɔ terikɛ wɛrɛ b'a fɔ mais karisa e ye fugari ye dɛ ou bien e ye muso den ye dɛ ou bien i ye o ye i bɛ so kɔnɔ i bɛ siri i muso ɲɛ e bɛ se k'i ka du lahalaya dɔn o la o don kelen kɔni kan ka kɛ cɛ bɛɛ bolo i k'i sigi du kɔnɔ i k'a lajɛ du bɛ taga cogoya a kɛra du fitinin a kɛra duba ye imagine hali n'a kɛra duba ye balimakɛw cɛw yɛrɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan dimanche don so kɔnɔ bɛɛ ka tilen bɛɛ ka baro ni fɛnw kɛ bɛɛ ka dumuniw kɛ ɲɔgɔn fɛ walayi n'aw musow y'aw ye cogo dɔ la u bɛ siran ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ musow yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan seko tɛ a bɛ siran musow yɛrɛ bɛ hali siran k'a fɔ i balimakɛ ye nin kɛ dɛ ou bien i balimamuso ye nin kɛ dɛ ni aw ma sigi du kɔnɔ ka du kɔnɔna jateminɛ ni aw musow nana n'u ye mun fɔ aw ye so kɔnɔna na aw b'o de minɛ kɛ donc e fana bɛ révolter ka bila i balimakɛ la ou bien bɛ révolter ka bila i balimakɛ muso la a bɛ kɛ du ci sababu ye donc il faut que du kɔnɔna i n'a fɔ Jabate y'a fɔ cogo min na du kɔnɔna dan tɛ dépense dɔrɔn ye danbe fɛnɛ b'a la et n b'a fɔ bi parce que danbe ne yɛrɛ tun tɛ danbe kɔrɔ dɔn parce que bamanankan ka gɛlɛn voilà bamanankan ka gɛlɛn bamanankan kɔnɔ dulen don donc vraiment ni dutigi il faut k'u fɛnɛ ka se ka wagati dɔ ta u k'a lajɛ du lahalaya bɛ cogo min na dutigi caman fɛnɛ bɛ yen nɔ u b'u basé kɛnɛma mɔgɔw bɛ min f'u kan u tɛmɛtɔ la n'u bɛ na dɔrɔn kari kɔnɔ bɛ se ka cɛ ne yɛrɛ y'i muso ye bi a bɛ ka jigin ka bɔ yan fɛ dɛ ou bien ne yɛrɛ ye denmisɛnninw tun bɛ ka nin kɛ ou bien denmisɛnninw tun bɛ ka nin kɛ e bɛ don so kɔnɔ e tɛ ko foyi ɲɛɲini i bɛ bila i den na i bɛ bila i muso la i bɛ bila du kɔnɔ denw na parce que min fɔra i ye kɛnɛma ni e yɛrɛ bɛ du kɔnɔ ni e ye du kɔnɔna jateminɛ est ce que a bɛ se nin ma et me rebondis à côté min fɔ ko musow ni musow y'a kɛ ka ɲɛ du bɛ ɲɛ effectivement ni musow y'a kɛ ka ɲɛ du bɛ ɲɛ ko caman bɛ yen an b'a fɔ cɛw don mais tiɲɛ don a belebeleba bɛ anw musow yɛrɛ la hali n'i y'a ye cɛ bɛ bɔ du dɔw kɔnɔna na bi ka taa du fitininw ta u yɛrɛ ye musow jɔyɔrɔba b'a la soit i b'a sɔrɔ kuma dɔ la cɛ b'a kɛ a yɛrɛ ka lafiya kama parce que a man di cɛ dɔw fana personnellement u ka to duba kɔnɔna na parce que n'i bɛ duba kɔnɔ ko dɔw bɛ yen i tɛ se k'a kɛ
ima alla ay exemple min fo duba ko nana muso mun be tobili kɛ kɛrɛfɛ après du dɔw kɔnɔ i b'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ de b'a fɔ ni minɛ i bɛ fɛn dɔ tobi ɲɛ ni minɛ cɛ dɔw yɛrɛ tɛ sɔn ka duba dumuni dun soit dɔw fɔ ni ni balimamuso min bɛ tobili la u b'a fɔ ni muso in n'a ye bɛ ga la don min na dudenw yɛrɛ bɛ b'a fɔ karisa de bɛ ga la bi bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini i b'a dɔn o ko dɔw tɛ courage don mɔgɔw la tuma dɔw la hali ka ko dɔw kɛ duba kɔnɔna na et puis k'a fɔ fana k'i bɛ i n'a fɔ dumunifɛn dɔw tobi i n'a fɔ sɛ ni fɛngɛ ninnu ni du ka bon cogo dɔ la n'i ma dépense o dépense don hali du mana dɔgɔya cogo o cogo n'a y'a sɔrɔ guwa 3 guwa 4 ou bien guwa 5 de bɛ du kɔnɔ n'i ko i bɛ sɛ dilan cogo o cogo kɔni i tɛna se ka sɛ fana dilan ka kama nin kelen bɛɛ kɛ bɛɛ ka minɛn kɔnɔ a mana kɛ cogo o cogo kɔni f'i ka sɛ den tan 5 dilan pour que nafa yɛrɛ ka se ka sɔrɔ a tobili la donc ni an ma ɲɛ k'o fana tɛ se ka kɛ soit i ni sɛw ka bɔ aw ka taa dumuni kɛ mais n'i ko k'i b'o fana kɛ duba dɔw kɔnɔ bi a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc duba vraiment a kow ka ca. ok bon k'a ka nin yɔrɔnin kuma su nin dɔrɔn don dɔ ko ma ko n'i taara du kɔnɔ ka taa tile du kɔnɔ k'a daminɛ depuis sɔgɔma fo fitiri wagati i taara so ko n'i m'a mɛn muso da k'a fɔ den ye ko n'i ma nin dabila n'i fa nana m'a fɔ a ye k'i ka da la k'a fɔ ko mara t'o du kɔnɔ ko fɔ ba k'i kun bɔ k'a fɔ den ye de karisa n'i ma nin dabila n'i fa nana m'a fɔ a ye k'o b'a jira k'a fɔ ko mara b'o du kɔnɔ denw bɛ siran fa ye a da sera yɔrɔ min ma dumuni ko la n bɛna yɔrɔnin suli ye dɔɔnin n'i y'a dɔn i bɛ fɔ ko duba dɔwɛrɛ tɛ foroba dumuni tobira an ka daminɛ mɔni na bɛɛ de wulila bɛɛ n'i ka galama kɔrɔ dɔgɔnin o fana dɔgɔnin o fana dɔgɔnin aw bɛɛ sigilen bɛ mɔni kɔnɔ aw de ka du don aw de b'a tabiya dɔn dunan na fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ ye du in wolodugu woloden mɔden ye a ye mɔni min sukaro m'a labɔ e b'o dɔn ne b'o dɔn sukaro y'a labɔ e b'o dɔn ne b'o dɔn ɔ n'an bɔra kɛnɛ ma ne e ye wari sɔrɔ ne k'a sɔrɔ ne bɛ fɛ an ka sini mɔni ka diya e fana bɛ fɛ sini mɔni ka diya mun de tɛna ni sukaro sɔngɔ ye ɔ an y'a dun a jara an b'a ɲini dɔ de ka fara a ja kan ɔ ni min ma foroba dumuni kɛ dun o b'a dɔn min foroba dumuni a ka di a ma de o b'o dɔn e ye daga sigi muso ka da la e bɔra baaraw la k'i muso ka tobili kɛ o ye tobili kɛ e nana e y'o dun o jara o ma diya e kelen de b'o dɔn mais mun tobila duba kɔnɔ e b'o dɔn donc o de ko in tiɲɛ quoi mais n'a bɛɛ jara ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ hakilina bɛ kɛ kelen de bɛɛ bɛ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka dumuni kɛ fɔlɔ maaw ma k'u kun fɛ ten filen tun tɛ yan munna wagati tun se ka bɛɛ ta kɛ filen kɔnɔ bɛɛ k'a dun mais munna bɛɛ bɛ jɛ k'i tigɛ k'o togo ji kelen na ka jɛ k'u bolo don minɛn kelen kɔnɔ ka tila ka segin k'u tigɛ k'o togo ji ko kelen na kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ la nin kelen kelen bɛɛ n'a taamasiyɛn de don wa nin bɛɛ bɛ bɛn de ko fɔ ne k'an bolo ko ne dɔgɔnin k'a bolo ko min dan b'o kɔ k'a tigɛ sanako min fana dan b'o kɔ k'a tigɛ sanako an ka jɛ an k'an bolo don minɛn kelen kɔnɔ n'i kɔni y'i bolo don dumuni kɔnɔ i laban dun da de don i tila ka segin ko o tigɛ kelen in don ji la k'a sanako min dan b'e kan o fana y'o ɲɔgɔn kɛ dutigi bɛ tila ka nin dɔ yɛrɛ ta k'a min k'an ka ɲɔgɔn nɔgɔ jugu kun e ka jama e ka kafa e ka yaada ne min ye e kɔrɔ ye walima ne min ye dɔgɔnin ye ne k'o kun i sera ka mɔgɔ mɔgɔ kɔni tɛgɛ nɔgɔ kɔni ji min bolo nɔgɔ ji min kɔni i na se ka tigi la i na se k'o tigila mɔgɔ ka fɛn caman kun dɛ donc a bɛ ten de nin si ma kɛ gansan mais bi an bɛ tile min na cuillère de bɛ yen teko ji minɛ yɛrɛ bɛ sigi bɛɛ bɛ ou bien bɛɛ bɛ taa robinet la ka t'i tɛgɛ ko ka na bɛɛ kelen kelen ko ya nafsi ya ne yɛrɛ kun ni ne y'a sɔrɔ bin hakili bɛ muso de la nin de ye parce que a ka di ne ye k'a fɔ duba kɔnɔ ko ne de ye champion ye a ka di ne ye k'a fɔ duba kɔnɔ ko ne de wari bɛ ne de kun ka tɛmɛ bɛɛ kan o de bɛ bɛɛ hakili la mais pourtant o de ye kojugu ye gansan ti dɔw labɔ duba kɔnɔ dɛ o kaw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ den natiri adamaden ko yɛrɛ de man di olu ye muso bɛ kɔnɔya tan kɛ nka i b'a sɔrɔ denw jogo tɛ kelen ye o dɔ bɛ fɛn dɔ kun dɔ t'o kun dɔ bɛ se ka fɛn dɔ sabali minnu o man di dɔ ye quoi dɔ bɛ fɛn dɔ jate dɔ yɛrɛ tɛ jate donc i b'a sɔrɔ ni min ko a bɛ bɔ du kɔnɔ du kɔnɔna sigi de man duba kɔnɔna sigi de man di o ye mais o fana ni juguya tɛ kelen ye mais a caman ta fana ye dɛsɛ ye dɛ caman ta fana ye sɛgɛn ye dɛ
e ka to ba ka sala la mama d'accord ok faamuya sɔrɔ a la mais Zani de n bɛ segin ka na i ka côté la halisa an bɛ wagati min na bi an ka société de ko don dɛ an bɛ yɔrɔ min na an ka génération est ce que an bɛ se ka vie duba la ka vie duba la comme a san bɛ génération 21 na comment o yɔrɔ de la ah comme on est génération 21 na Messi ni pantalon ni talon ni body ye amour de la kabini téléphone qui appelle le soir amour clé de la saison denti fa bonya tugun wa masa yɛrɛ tɛ den gasi sigi tugun an b'o wagati de la sisan kojuguba mais o bɛɛ n'a ta kɛnɛma de b'a la k'an disi gosi dɛ k'anw de ye mani bɔ a ka dugawu don ye dɛ mais pourtant kɛnɛma fana anw de bɛ fani ni mani na mais anw bɛɛ bɛ bɔ duba de kɔnɔ nin bɛɛ kelen-kelen ye kabilatigi de wa nin bɛɛ kelen-kelen kumakan ko ne de ye n fa ni n ba ka dugawu den ye mais pourtant kɛnɛma e dun b'a la ka walifaw dɔgɔya et pourtant kɛnɛma e dun b'a la ka walibaw dɔgɔya an ka génération 21 Messi ni body ni pantalon kabini électronique i da so kɔnɔ ka téléphone ci dɔrɔn a banna appelé de soir anw ka bi tile anw bɛ min kɛ duba kɔnɔ a bɛ kan ka gɛlɛya anw ma dɛ a fan ye dɔɔni an bɛ se ka vie duba la wa est ce que yɛrɛ bon anw bɛ se ka vie duba kɔnɔ nin kan kan anw bɛ se ka vie duba kɔnɔ n'an ma yɛlɛma kɔ an bɛ ka min a ɲini ka kɛ minnu ye an to cɛ olu ye koyi an tɛ se ka kɛ cɛw ye koyi olu ka vie romantique ninnu an tɛ se ka k'a ye walahi an b'a yɛrɛ nɛgɛ de an tɛ se ka k'a ye kɛcogo t'a la quoi donc tant que o vie de b'anw kun na k'an hakili to Jacques ni Rose la k'an hakili to Roméo et Juliette la anw tɛ se ka kɛ lamɔ duba kɔnɔ tugun n'a musow parce que vie romantique ka di bɛɛ ye bi wa a ka di bɛɛ ye bi maa si kana n'i muso déranger e dun lamɔn'a kɔnɔ e y'a sɔrɔ i tonton bɛ yen i fakɔrɔba bɛ yen i bɛnkɛ bɛ yen olu bɛɛ n'u muso bɛ ɲɔgɔn kan du kelen kɔnɔ e bɔra n'i ta ye parce que vie de ka di e ye mɔgɔ tɛ se ka to duba kɔnɔ k'i ti ja i bɛ ja a ka di bɛɛ ye kuma min n'a fɔ man di hakɛto b'a la kuma bɛ télé de la mais o n'a ta bɛɛ ne bolo mɔgɔ kan ka jɛ fɛn dɔw kɔ k'a sababu kɛ danbe kana to nin kɔ n balimamuso da sera a ma n'a ka di ye ni pourquoi pas i ni muso tɛ bɔ i muso ye muso de ye sariya y'a daga i ye wa mansaw yɛrɛ fana an ka diinɛ fana y'a daga i ye i ni muso bɛ se ka bɔ aw bɛ taa aw yaala aw bɛ na mais o t'a bɛɛ jira k'a fɔ ko aw se ka vie kɛ du kɔnɔ mais caman de bɛ yen nɔ olu tɛ se ka to du kɔnɔ fɛn minnu ka di u ye dɔw bɛ maloya parce que a ka di bɛɛ ye dɔw bɛ bɔ u cɛw bɛ bɔ k'u cɛw labɛn ka t'u bila bulonda la ka segin u kɛ tan hakili ka taa ɲɔgɔn nɔfɛ o ka di caman e dun cɛ fa sigilen bɛ tɛ sɔn k'i cɛ fa sigilen ɲɛna dɛ i cɛ ba sigilen bɛ an ka kɛ musokɔrɔba dɔw b'a faamu dɔw b'a faamu nka caman t'a faamu dɛ dɔw b'a fɔ nin den ma mara dɛ mais pour toi i maralen don koyi i ta in de ka di ye wa i bɛ fɛ k'i ta in diyaɲɛ de jira e cɛ foyi man di ka nisɔndiya bɔsɔn d'accord mais an ka bi génération de a ma nɔgɔn dɔɔni a ma nɔgɔn hakili ka taama nɔfɛ ok Madina e yɛrɛ ye mun de faamu est ce que an ka bi génération est ce que an bɛ se ka vie duba la Jɛnɛba an ka se ka vie duba la ka gɛlɛn parce que de un ko in bɛɛ ye mara de ye du yɛrɛ ye mun ye musow c'est vrai que ni aw cɛw fɛn o fɛn marala du kɔnɔna na aw bɛɛ n'aw ka mara don et tout mais muso minnu bɛ na ko in problème bɛ bɔ o yɔrɔ de la e marala ni mara min ye hakilina min bɛ e kunna ani aw ka du tabiya kun ye min ye hali n'a y'a sɔrɔ i nana du min kɔnɔ parce que du caman bɛ yen nɔ bi a ka gɛlɛn i ka taa du kɔnɔ i k'a sɔrɔ toujours a du kelen tabiya bɛ yen ni muso kelen muso fila furula ka du kow bɛɛ bɛ yɛlɛma déjà muso minnu bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a sɔrɔ musow si tɛ hali race kelen ye genre suguya kelen ye i b'a sɔrɔ aw ka lamɔw cogo ma kɛ kelen ye i b'a sɔrɔ muso dɔ in lamɔna duba kɔnɔ e lamɔna du fitinin kɔnɔna na kuma dɔ la musow yɛrɛ de bɛ
du sigi gɛlɛya donc c'est compliqué i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen olu balimakɛ muso kansinamusoya ka jugu bi ni sinaya ye olu yɛrɛ de fɛnɛ bɛ cɛw bila ɲɔgɔn na donc hali n'a y'a sɔrɔ e bɛ baara la par exemple e kansinamuso bɛ yen o tɛ baara la i b'a dɔn gɛlɛya bɛ na côté caman na parce que ni e ye ko caman kɛ ou bien hali n'a sɔrɔ e bɛ ka bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la ni e kan ka tobili kɛ ka i occuper denw na ka taga ni denw ye école la pourtant min bɛ so o tɛ foyi la n'a fɔra k'o fana ka tobili kɛ don o don o tɛ se ka ɲɛ o donc du b'a sigi ka gɛrɛ nin sens bɛɛ fɛ i b'a sɔrɔ wagati dɔ la fana a ka di i ni cɛ ka to aw ka intimité la a ka d'aw ye fana mankanw ou bien fɛnkɛ camanw kana kɛ aw senkɔrɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na n'i nana du kɔnɔ ka sɔrɔ dɔ bɛ tobili ou bien fɛnkɛ na a ka di e ye k'i reposer tuma min na o b'a sɔrɔ dɔ bɛ k'a ka baara kɛ i dun tɛna n'o bali a ka baara la donc a ka gɛlɛn aw ka se ka ɲɔgɔn faamu soit e b'a fɔ tuma dɔ la a tigi bɛ ka ko dɔw kɛ de k'i ɲaga labɔ parce que a b'a dɔn i nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la i sɛgɛnnen don i bɛ fɛ k'i reposer ou bien e den maracogo ni muso dɔ in den maracogo tɛ kelen ye ni denmisɛnninw fana bɛ ɲɔgɔn kan ni e y'i ta mara ka ɲɛ cogo o cogo ni muso dɔ bɛ yen o tɛ ka se k'a denw mara k'a ka éducation cadre e denw tɛ se ka mara a ka gɛlɛn donc il faut que mɔgɔw ka u hakili to nin yɔrɔ ninnu fana na ani k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ musow fana ni bi ta tɛ kelen bi musow caman émancipélen don dɔw kalilen dɔw bɛ fɛ vraiment u ka kɛ indépendant u yɛrɛ kelen k'u ka foyer gérer o ka d'u ye ka tɛmɛ kɔrɔkɛw ka n'u ka foyer gérer parce que c'est vrai kɔrɔw bɛ yen nɔ et tout mais i b'a sɔrɔ kɔrɔ dɔw ka gestion man ɲi il faut que an k'o yɔrɔ fana ye pourtant n'i dun ko k'i bɛna fɔ kɔrɔ ɲɛna n kɔrɔkɛ k'i ka gestion man ɲi a bɛ fɔ k'i tɛ k'i kɔrɔ bonya ou bien i ma mara ka sɔrɔ o tɛ sɔrɔ ni kodɔn ni du mara tɛ kelen ye il faut que mɔgɔw ka se k'o de faamuya donc o de la caman bɛ préférer ka bɔ u n'u ka denbaya i kelen bɛ se k'i ka denbaya gérer ko dɔw bɛ yen e de ye dutigi ye i bɛ se k'a fɔ nin tɛ kɛ n ka du kɔnɔ ou bien nin bɛ kɛ n ka du kɔnɔ e bɛ se ka taa fɔ i kɔrɔkɛ muso ma ko nin tɛ kɛ yan e dun ne kɔrɔkɛ ye dutigi ye i y'a fɔ cogo min na ni kɔrɔkɛ kɔni bɛ du kɔnɔ tant que o bɛ yen fɛn bɛ o bolo fɛn t'o bolo o de ye dutigi ye o de ta kan ka respecter mais ni e y'a ye e kɔrɔkɛ muso bɛ ka ko minnu kɛ o man ɲi ou bien hali ni e kɔrɔkɛ den ye ko dɔw kɛ e dun den don n'i y'a ci a bɛ fɔ k'i y'a ci ko parce que k'i ta tɛ a dun bɛ ka min kɛ o man ɲi donc o bɛɛ bɛ na ni a kow gɛlɛya ye muso caman tɛ se k'a ko gérer e ma mɔ duba kɔnɔ e t'a gestion dɔn e ma baw ma sinaya kɛ parce que au moins ni ba fana ye sinaya kɛ o b'a to ni dudenw cayara i b'a dɔn duba kan ka gérer cogo min na donc ni e baw fana ma sinaya kɛ n'e taara ka na bila duba kɔnɔ i tɛ se k'a gérer a dɔw la a bɛ fɔ k'i nana du cili kama ka sɔrɔ o tɛ aw ka maraw cogoyaw de tɛ kelen donc pour moi aujourd'hui duba sigi ka ɲi dɛ mais il faut que mɔgɔ de ka kɛ du kɔnɔna na min bɛ se ka duden bɛɛ cadrer ka duden bɛɛ bila i place la o caman bɛ sɔrɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye n'olu dun fana fatura ka bɔ du kɔnɔ a bɛ gɛlɛya donc ka se ka dutigi caman ka kɛ du kɔnɔ bi na k'a fɔ k'u bɛ du gérer a ma nɔgɔn donc duba gestion ma nɔgɔn du tout pour moi. Ok, mais i b'a dɔn tun bɛ fɛ ka nin yɔrɔ in souligner dɔɔnin tel que a da sera kansinaya yɔrɔ min ma i b'a dɔn yɔrɔ ye problème ba de ye en société kuma min na a fɔla a ma nɔgɔn mais tiɲɛ ye tiɲɛ ye foyi ma dabali ban aw woloyɔrɔw tɛ kelen ye aw mɔyɔrɔw tɛ kelen ye aw danbew tɛ kelen ye a ye ɲɔgɔn sɔrɔ sigi la ko kansinaya mun na aw tɛ bɛn aw tɛ cɛ kelen sigi kɛ bɛ bɔtikolonbajɛ k'a yira kɛnɛma bɛɛ la wagaya la k'aw ka di ka sɔrɔ so kɔnɔ aw bɛ ɲini ka na ɲɔgɔn nin tigɛ aw tɛ cɛ kelen kun mun kɛlɛ bɛ yen mais bamananw fana ko ten n'i ye maa fila kɛlɛ la dɔrɔn mugan nɔfɛ 15 ko bɛ kelen kɔnɔ a caman fana ju ye an ka buramusokɔrɔbaw de dɔ fana ye parce que depuis du kɔnɔ olu fana ye denw sɔrɔ ani ɲɔgɔn ye quoi diyagoya muso ye dunan de ye o e donna du kɔnɔ e y'a sɔrɔ ba bɛ karisa de fɛ ka tɛmɛ a den tɔw kan n'i mago bɛ karisa in na de ba ka sitanɛ bɛ wuli mais n'i ye karisa buruja ba bɛ tigɛrɛ f'i kun ne hali n'o karisa in ma a kɛlɛ i bɛ buruja o parce que i b'a fɔ ko n'i y'a buruja k'i buramuso bɛ dɛmɛ fɛ mais buramuso yɛrɛ ni ka den n'o an ka buramuso ni ka den ka lagare ye sisan ale ko lala ko sigi ɲɛ kana kɔni ko ye lagare hali fɛn t'o kunna i bɛ ala minɛ n'o ta ye i n'a tɔ ka damana même si ala sɔnni lagare tɛ tiɲɛ kan wajibi de n'a sɔrɔ lagare ye dɛ parce que ba b'a fɛ i b'a sɔrɔ hali kuma dɔ la an ka duba kɔnɔ i b'a sɔrɔ lagare bɛ ko dɔ kɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ k'a ju t'a la hali sigi kɛnɛmɔgɔw b'a dɔn k'a ju t'a la kɔrɔkɛ b'a fɔ k'a b'a lagosi ba b'a fɔ k'a to yen
faranga lagare la a faranga lagare la aba kota yɛrɛ a faranga lagare la mais pour que lagare bɛ ka min kɛ a man ɲi ko fa bila ka taa da dilan ka kasi ko lagare ye n tɔɲɔ ka taa lagare da a da la ka sɔrɔ a ma se a dusu na mais jɔn ye a kolokolo ba kali waati min na a bɛ k'a kɛ n'a kɔrɔkɛ b'a la k'a lagosi wala a kɔrɔmuso b'a la k'a lagosi fara kɔrɔmuso in ka ba ye k'a kɛlɛba ye o t'a bali k'a man di ye maa bɛ tiɲɛ fɔ i ni ka maa ye o ye tan ye donc musow bɛ dɔw de kan kan min na n cɛ de ye plein pouvoir ye du kɔnɔ parce que lagare don walima n cɛ de ye plein pouvoir ye du kɔnɔ parce que wari b'a kun donc n'o muso fana nana o muso fana de ye plein pouvoir ye i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen olu fana tɛ se k'o kun cɛ bɛ se k'i mun n'a muso ɲɔgɔn kɔrɔ muso kɛ man di k'i mun n'a muso ɲɔgɔn kɔrɔ muso k'i mun n'a muso ɲɔgɔn kɔrɔ a b'a mun n'a kɔrɔ dɛsɛ la fo n'a sɔrɔ n'a ka segin kala don n'i ko tɛ segin kala ok a bɛ yɔrɔ faamuyara sisan Zani de n b'i ɲininka est ce que duba sigi nafa b'a la sisan bon komi ko nafa tun b'a la n ka bi a nafa dɔgɔyara dɔɔni kunun ko nafa tun b'a la n ka bi a nafa dɔgɔyara dɔɔni a nafa ma dɔgɔya dɔwɛrɛ la n da sera a ma hinɛ de banna makari banna si tɛ si bonya tugun bɛɛ ko ko ne de bɛ fɛ ka ye kɔ n'a fɔra an ka du dɔrɔn k'a fɔ ko karisalakaw fɛ yen karisa jumɛn ne ye o de ye bɛɛ hakilina ye donc o de y'a nafa dɔgɔya n'o tɛ fɔlɔ tile la a nafa kelen kelen tun tɛ fɔ ka se a dan na parce que hinɛ tun bɛ yen makari tun bɛ yen ɲɔgɔn sutura tun bɛ yen jigiya tun bɛ yen ko to ɲɔgɔn tala tun bɛ yen ɲɔgɔn hakilila jigi tun bɛ yen min tɛ min dɔn o ka jiri o la min filila o ka lakile min ma fɛ ka ɲina o hakili ka jigin fɔlɔ o tun bɛ yen nka bi dun tan tɛ maa si bolo hali bi dubaw kɛ n ko bɛɛ ka tele b'a ka so kɔnɔ ni mankan mɛna dɔ bɛ yen don jɛ k'i kun tɛ mun bɛ yen u b'o de bɛ yen wali ka fenêtre dayɛlɛ mun bɛ ka kɛ bɛɛ b'i ka so kɔnɔ de sisan donc o la a nafa dɔgɔyara parce que bɛɛ ka ga b'i ka da la bɛɛ ka tele b'i ka so kɔnɔ bɛɛ muso b'i ka yɔrɔ la bɛɛ den b'i ka terrasse kɔnɔ donc a nafa dɔgɔyara n'a y'a sɔrɔ bɛɛ tun bɛ bɔ fɔlɔ mɔgɔw b'a kɛ cogo min na an bɛɛ ka bɔ k'an sigi dukɛnɛ la ka lɔgɔ mɛnɛ an ka baro kɛ mais komi lɔgɔ mɛnɛ tile tɛ yen ampoule nana kow tiɲɛ donc ampoule bɛ yen mais bɛɛ ka kɛ dukɛnɛ la ou bien bɛɛ ka kɛ télé kolon laban ye dukɛnɛ laban ye bɛɛ min na keleya min na ɲɔgɔn lako bi dɔn e bɔra baaraw la bi patron ye min k'i la o bɛ e de kɔnɔ a fɔ wagati la jɔn y'a fɔ baga i balima i bɛna so i bɛ sigi a bɔ téléphone la i b'a baro fɔ a ye karisa ye nin kɛlɛ la bi e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye e min ye ne balima ye n bilasira ni diɲɛ yɛrɛla ne ma bi diɲɛ yɛrɛla e de ma ni diɲɛ kɔntana ne ye bi diɲɛ kɔntana ne e de bɛ se ka ne bɔ n donko ni n bɔko la parce que o ye balimaya yɔrɔ ye bi o tɛ yen donc o de kosɔn ne ko n ko a dɔgɔyara dɔɔni Madina e bɛ se ka mun de fara a kan très rapidement ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn n'i y'a mɛn fɔli la duba a tun bɛ jama de ko fɔ sisan dun duba je pense que a nafama yɔrɔ bɛɛ bɔra a la parce que tuma dɔ la i bɛ don duba dɔw kɔnɔ bi fɔli la n'i kun donna dubaw kɔnɔ a diyara i ma diya i dontɔ la f'i sen bɛ da dɔ kan ou bien i dontɔ la yɛrɛ ni denmisɛnninw bɛ boli boli la fan bɛɛ fɛ f'i yɛrɛ bɛ content i b'a dɔn k'a fɔ k'i donna du kɔnɔ mais bi i bɛ don duba dɔw kɔnɔ i tɛ hali basa sɔrɔ kɛnɛma donc a hinɛ ka bon en même temps message min don dudenw kan k'a faamuya ko ɲuman tɛ dubaw bɛ Bamako kɔnɔ yan bi fɔlɔ n'i y'a fɔ cɛkɔrɔba dɔw yɛrɛ b'u sigi k'a fɔ ko han ko nin du de kɛra tan fɔlɔ la i b'a sɔrɔ hali carré kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ taa dumuni kɛ du kelen kɔnɔ quartier kɔnɔ bɛɛ b'a du dɔn denmisɛnninw bɛɛ ou bien ni juma ni fɛnw sera bɛɛ b'a dɔn juma don an bɛɛ bɛ taa yan fɛ de bɛɛ bɛ taa yen mais bi bi in na i bɛ tɛmɛ a du dɔw da la soit i b'a ye da la attention le chien méchant denmisɛnnin tɛ don a du kɔnɔ bilen soit i b'a sɔrɔ i bɛ don hali baarakɛlaw la jiginni tɛ dɛ mais i b'a sɔrɔ hali baarakɛla sigilen tɛ kɛnɛda la kuma tɛ dudenw ma donc ne bolo o ye ko min ye bi nafa tɛ o ko sugu ninnu na n'a fɔra duba a kan ka dɔn de ko mɔgɔw bɛ du kɔnɔ bi bi in na i bɛ don duba baden de kɔnɔ Mali la yan bi ka suɲɛni kɛ ka bɔ mɔgɔ t'a dɔn ko bɛ yen ko kɛra
an y'a exemple badenw de sɔrɔ fɔlɔ la a kun tɛ ku i la i b'a ta 1h du matin ka taa bila o lendemain 1h la i bɛ don du dɔw kɔnɔna na i bɛ taa mɔgɔw sɔrɔ yen ou bien i b'a sɔrɔ mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 bɛ yen min tɛ sunɔgɔ la mais bibi in na i bɛ don du dɔw kɔnɔ bi cɛw yɛrɛ ta ka nɔgɔn cɛ dɔw tɛ don a sɔnni 1h 2h 3h tɛ musow bɛɛ bɛ don k'u ka datu bɛɛ ta b'i kɔnɔ n'i t'a sɔrɔ dɔw bɛ datigɛndala la i b'a sɔrɔ tilegan fɛ dɔw ye dɔ den bugɔ donc a b'aw minɛ ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ to i ka coin na donc o duba sugu b'i nafa foyi t'a la. D'accord. Maintenant an ka ɲininkali laban ye min ye est-ce que n bɛna Madina ka côté la est-ce que duba ninnu kɔnɔna la cɛ ni muso bɛ se ka fɛrɛ i n'a fɔ nin ye kuma dɔ fɔ fɔlɔnin na est-ce que cɛ ni muso bɛ se ka fɛrɛ genre an bɛ taa restaurant na ou bien muso bɛ fini dɔ don a cɛ ɲɛkɔrɔ est-ce que o bɛ se ka kɛ an ka bi duba la. Jɛnɛba n'i ko k'i b'o kɛ bi soit i b'a sɔrɔ musokɔrɔba yɛrɛ sigilen bɛ a bɛ k'i jateminɛ ou bien cɛkɔrɔba yɛrɛ sigilen b'a fɔ karisa den ma mara dɛ a ka di ye kuma dɔ la ne cɛ nana ou bien a ka di ye cɛ yɛrɛ n'a nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la muso ka a kunbɛn a ka di ye muso ka fini dɔw don han i b'i cɛ yɛrɛ kunbɛn i bɛ bisi ni fɛnw kala n'i y'o kɛ duba kɔnɔ bi ni kansinamusow yɛrɛ bɛɛ y'u ɲɛ tourner ɲɛ tourner k'i lajɛ hali sira kalen k'a la mun i bɛ don k'i ka datugu n'a donna aw bɛ ɲɔgɔn fɔ yan a bɛ fɔ a tɛ ku i la vraiment ja duba ko nin ma nɔgɔ kuma dɔ la activité i tɛ se k'a kɛ awɔ kuma t'a la dɛ ou bien ni cɛ nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la n'a donna so kɔnɔ hali n'a muso ye 5 minutes kɛ n'a bɔra kɛnɛma hali n'a nana kuma ba fɛ ba b'a kunkolo kɛ na déjà de bɛɛ b'a dɔn den bɛɛ wolomuso bɛɛ den ka di ye donc n'i y'a ye kuma dɔ la muso dɔ b'a bolo min y'a ka vie centrée ye a ma nɔgɔn donc o de la caman yɛrɛ bɛ préférer u n'u muso ka taga u damana yɔrɔ la ni ba nana aw bɛ tile ɲɔgɔn kan aw b'o kow kɛ mais a ma nɔgɔn bi cɛ ni muso aw ka intimité kɛ parce que ni e ko k'e b'a kɛ e balimakɛ n'a muso bɛ yen u tɛ k'o kɛ soit e kɔrɔkɛ b'a lajɛ b'a fɔ e tɛ muso ye a lajɛ ne dɔgɔkɛ muso bɛ min kɛ e tɛ se ka nin kɛ ni e dun fana y'o kɛ dɔ in fana bɛna fɔ i y'a ye parce que karisa bɛ ka nin kɛ sisan dɔ in fana muso bɛ k'o kɛ i ma a kow ka ca quoi ou bien ni cɛ ka bɔ k'aw bɛ taa restaurant na aw bɛ bɔ i yɛrɛ bɛ don i ba bɛ ɲininka aw kun taara min na aw dun kun mɛnna surɔ aw man ka bɔ donc a ma nɔgɔn. Tiɲɛ na duba ko ma nɔgɔn ok Zani de teliyala parce que an ka wagati sera e bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ la. Bon ne bolo ne balimamuso da sera yɔrɔ bɛ ma sisan mais a bɛ se ka kɛ a ka nɔgɔn i n'a fɔ a ka gɛlɛn parce que ne kɔni bolo caman y'o kɛ ma kalan ma yala ma taa yɔrɔ luxew la caman y'o kɛ o vide ye quoi muso bɛ se ka kanu jira a cɛ la k'a sɔrɔ i ma nin si kɛ ni a dɔ la ni maa kalannen y'a kɛ ba b'i kɛ dɔ ko ninnu ye tubabulamɔgɔw ye koyi o bɛ faamu wari fana b'a kɛ o awɔ ninnu ye waritigiw ye koyi ninnu ka ko ye tubabufiw ye ninnu m'a kɛ ninnu ye waritigiw ye o de b'a kɛ mais ka wolo duba kɔnɔ ka kɔrɔbaya duba kɔnɔ ka mɔ duba kɔnɔ e ma taa diɲɛ fan si ka t'i muso furu ka na o kana nin k'i la ba b'a f'i ye ko kari ba b'a f'i ye ko nin i ma nin ye anw na yan dɛ nin t'anw ka tabiya ye dɛ nin t'anw ka danbe ye. mais fɔlɔ ni sisan tɛ kelen ye o il faut que o k'o de faamu. il faut que o k'o de faamu ɔ o m'o de fɔ b'a fɔ ko nin t'anw ka tabiya ye sisan an ka bi génération a ka d'o ye o a ka d'olu denw ye olu k'u denw ye nin sugu la u bɛ content n'u denw ye mais est ce que anw mansaw bɛna sɔn a ma. a ma nɔgɔn. d'accord donc pour que u ka sɔn a ma fo n'an taara mun nansara la ka na donc n'an nana an yɛrɛ bɛ tubabu finiw ta an bɛ vestiw don k'an comporter tubabukanniw fɔ pour que i ka se ka ok d'accord ok d'accord ok vraiment Madina kumakan laban b'i bolo ani ladilikan parce que an ka kulu sera cɛncɛn ma très rapidement kumakan laban b'i bolo k'a fɔ Pinal TV lajɛbagaw ye. Donc déjà an bɛ Pinal TV lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ an y'a fɔ an ka baro in daminɛ na cogo min na kuma ma nɔgɔn a bɛ se ka kɛ an da sera ko dɔw ma an da ma se dɔw ma minnu fana bɛ émission lajɛ u kana n'a miiri k'a fɔ genre ni dɔw bɛ k'a lajɛ u b'a lajɛ en famille u kana n'a fɔ i y'a ye u kan bɛ karisa de ma voilà a ma nɔgɔn quoi je pense que an ka nin baro in kun ye de bɛɛ ka se ka hakilina dɔ sɔrɔ musow k'a bila u kunna k'a fɔ ko n'an sɔnna a bɛ ɲɛ sɔnni de ma nɔgɔn mais ni an sɔnna a bɛ ɲɛ wa ni an sɔnna a bɛ fɔ il faut que dutigi cɛw fana k'u jɔ u jɔyɔrɔw la a ka dɔn k'a fɔ olu de ye dutigiw ye
ka sɔrɔ hali n'i donna du kɔnɔ a ma fɔ ko karisa de ye dutigi ye kɔrɔ k'i kɔrɔ bonya dɔgɔ k'i dɔgɔ bonya kan sinamusomaw aw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ aw ka ɲɔgɔn denw bonya aw ka ko to ɲɔgɔn ta la sigi ma nɔgɔ dɛ duba sigi ma nɔgɔ i n'a fɔ kelenna sigi ma nɔgɔ cogo min na parce que n'i b'i kelenna fɛnɛ ko dɔw bɛ yen nɔ n'i bɛ duba la a ka nɔgɔ mɔgɔ ka sɔrɔ i la min b'i dɛmɛ n'i dun b'i kelenna a ma nɔgɔ bana b'o la fɛn caman wɛrɛ b'o la donc il faut que an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà génération 21 kɔrɔ tɛ ko an tɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien ko an bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn ka côté la bɛɛ bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn ka côté la ka sɔrɔ bɛn bɛ yen ok Martina merci Zani de jona jona an ka fɛn waati sera a ka yɔrɔ la i ba se hali bi k'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Pinal TV lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen dan t'a o de la an tɛ sɛgɛn o de foli la an tɛ ɲinɛ o ko hali bi ka bonyamasegin ka taa an karamɔgɔ ma Jamusa Mɔden ani Bakari Sumano den k'e donso jeli maselen jeli ni barika da jelikɛ ye fo n ka sa fa ni baw folen kɔfɛ bɔkolo fɔlɔ kɔfɛ waleɲuman dɔn kɛra ale ma wajibi de parce que n ka go finma ni n ka go jɛman bɛ fɔ n yɛrɛ ka yamaruya de et j'en profite aussi ka lancement kɛ tel que émission tɛmɛnen tun y'a fɔ karamɔgɔ Burama Sumano a n'a ka jamakulu ala ye san o san dan an bɛ tour du monde kɛ an bɛ Mande munumunu Keyila Kirina ani Kaba ni sen ta organisé no ka bɛn le 25 de ce mois le 25 mars ka wele bila jatigi cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma hali n'a sɔrɔ minnu bɛ jamana kɔfɛ aw bɛɛ ka na aw bɛɛ invité len don aw yɛrɛ b'a la an bɛ taa n'Ala an bɛ taa Mande munumunu karamɔgɔ Burama Sumano a n'a ka jama donc o foli kan to n bolo k'o fɔ en même temps an bɛ aw yɛrɛ fo awɔ foli diyara n ye ala ka aw mɛn émission in na amina rabi ala kana basi den kelen d'aw la amina rabi ala kana aw tɛrɛ t'aw ɲɛ kan amina rabi amina ala kana aw ala ko duwawu minɛ koyi ala ko duwawu minɛ parce que ma tɛrɛ se i bɛ jɔ ni tɛrɛntɛrɛ bolo kan i bɛ jɔ nka ni tɛrɛntɛrɛ nɛgɛ jɔ cogo tɛ la o t'ale i y'a faamu ala k'an kisi o o y'o foli de d'accord merci beaucoup ok nin kun ye an ka émission ye n'o ye famille société ye o y'a fɔ cogo min na an bɛ hakɛtɔ ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ parce que n'i ye kuma fɔ cogo cogo ye n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la donc an bɛ duwawu de kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma ya rabi aw k'an bɛn wagati wɛrɛ n'ala sɔnna